Bakuruba kunnafoni kelen bi ni o ye an don kan ye o de ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye seko ani dɔnko baara dɔnnu donna Mali jamana kɔnɔ ni u ko ma ko danbe bulon nin ye bamanankan kunnafoni na kumaba ye bi fara bɛna kɛ kunnafoni wɛrɛ taw ka ɲɛfɔli k'u kan aw ye. Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ni waati na balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la ka fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ne kuma sila aw danga na i n'a fɔ an tun ye aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na k'a fɔ ka bɛn ni sibiri utukalo tile 8 ye Mali jamana kɔnɔ ya fɛn min ye seko ani dɔnko a baara dɔw nu donna ni u ko ma ko danbe bulon baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ seko ani dɔnko minisiri bolo a kɛrɛfɛ kɛnɛ seriyara maaba caman fɛ minisiriw la musow ani denbaya minisiri ka fara sanfɛ kalanko ɲɛnabɔyɔrɔ minisiri kan ani maaba caman wɛrɛw. Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Minisiri min ka baara ɲɛsinin bɛ seko ani dɔnko yakubali ma Mali jamana kɔnɔ ka sanga n'u ka hakilina ba dɔ tali ye min bɛ kɛ sababu ye ka seko ni dɔnko k'o kɛ fɛn ye ka bɛn ani kelenya k'o sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an b'u wele ko danbe kɔlɔsibaw u ye hakilina sigi sen kan n'o ye danbe bulon ye yaasa ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen don bulonba kelen kɔnɔ kuma ɲɔgɔnya bɛn ni kelenya badenya ni sinjiya o ye se ka ji di malidenw ni ɲɔgɔn cɛ hakilina in bɛ don o hukumu kɔnɔ. San kelen bɔ an ye baara dɔ boloda maaya ni danbe kan a y'a laɲini n'an bɛ se ka komisiyɔn sigi ka gafe dilan min b'a to kalansoba fana bɛ se k'a kalan ne hakili la nin ye kɛnɛ min ye an bɛ ka dugumakalan ani bulonkolonkalan lasabati n'u ni sanfɛkalan dugumakalan n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ɲuman ye jamana ma bɛɛ b'a dɔn jamana in sigilen bɛ danbe ni maaya de kan donc u y'an ka facɛ de kɛnɛ in kun ye mun ye facɛ bɛ se ka lakana cogo min na ka kɛ sababu ye ka sira don denmisɛnninw kɔrɔ pour que Mali kurako bɛ se ka sabati Maliden kurako bɛ se ka sabati cogo min na laɲini y'o de ye minnu b'o baara kɛ n y'a san kelen ye an ye mɔgɔ damadɔ sugandi ka ci di o ma ka commission créer an ka département na pour que an bɛ se ka baara kɛ cogo min na k'an dɛmɛ n'an b'u wele historien jabiw b'o la ɲamakalaw b'o la numu b'o la a bɛɛ b'a la mais a tɛ k'a fɔ dɔn kelen de don parce que an y'a jateminɛ komi fɔlɔ fɛ dɔnniya kun carilen de don i y'a kɛ ɲɔgɔn kan dɔ bɛ bɔ donsow yɔrɔ dɔ bɛ bɔ ɲamakalaw yɔrɔ dɔ bɛ kalanbaaw yɔrɔ dɔ bɛ bɔ professeurs yɔrɔ donc an y'u bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn u bɛ jɛkuluba kelen ye n'an ko danbe kɔlɔsibaw. Minisiri ka dantigɛliw la a sinsira kosɛbɛ an ka danbe sabatili k'o don an ka sifinw hakili la kabini u denmisɛnninma waatiw walasa fasoden ɲumanya u ye se ka mɔn n'o hakilinaw ye cogo min na. N'an sera ka taga sigi sen kan k'u ka kalanbulon sigi sen kan surtout sifinnakaw k'olu kalan k'u faamuya u k'a dɔn u bɔra yɔrɔ jumɛn ye u bɛ yɔrɔ jumɛn u kan ka taa sira min fɛ ne bolo hakilina tɛ ka tɛmɛ nin kan bi hakilina in nafa tɛ se ka fɔ ka ban n bɛ foli belebeleba kɛ fɔlɔ an ka président ye n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye général d'armée Assimi Goïta ale min y'a ŋaniya k'i sinsin a kan ni maliden bɛɛ lajɛlen ka jɛ ye k'an ka sigi so an ka ɲini ka sigi so walasa an bɛ ɲɛtaga ɲuman min nɔfɛ maliko kunkanko kan o ka se ka sabati hakilina caman fɔra baara caman bolodara laɲini 449 ɲɔgɔn de sera ka kɛrɛnkɛrɛn ka fara ɲɔgɔn kan maliden bɛɛ lajɛlen hakilina kɔnɔna na ko n'o o laɲini ninnu bilala sen kan a ka ca Ala fɛ Mali bɔnɔgɔlali a bɛ sabati mais n b'a yira k'a fɔ o laɲini ninnu kɔnɔ a si tɛ yen min sinsinnen ti malidenw bilama lamɔli ɲuman cogoya kan. Ni hakilina in n'an b'a wele ko espace danbe bulon a bi kɛ sababu ye ka se ka an danbe o ka yakubaya ka bɛn ni seko ni dɔnko waleyali ye Mali jamana kɔnɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc an nana jateminɛ n'an ye danbe kɔlɔsibaw sigi an bɛnna baara taabolo kan kalan kan ka kɛ ni hakilina ninnu ye an y'o sɛbɛn an ye kiiri dɔ fana dilan n'an b'a wele ko danbe kɔlɔsibaw ka kiiri o bɛna baara min kɛ Mali région bɛɛ kɔnɔ a encadré don a bɛ kɛ ni hakilina min ye ni cogoya min ye ni hakɛ min ye an y'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ donc baara laban de ye bi ye ka na u ka cadre sigi u bɛna baara kɛ hukumu min kɔnɔ Bamakɔ yan ani Mali région tɔw la donc o cadre de Mali wuli an ko
Danbe Bulo. Donc Bulo ni biya lancement ye mais on va yira k'a fɔ Danbe kɔlɔsibaw bɛɛ bɛ se ka kɛ Danbe kɔlɔsiba ye an ka maakɔrɔw bɛ se ka na sigi cogo min na ka kɔrɔlenko fajɛ tun bɛ cogo di Manden tun sigira cogo di Wagadu sigira cogo di a tun bɛ dossier jumɛn kan n'i y'a kɛ Mali tɔgɔ taara yɔrɔ bɛɛ la n'i y'a kɛ n'i ye an ka histoire ta diɲɛ kɔnɔ kobaw kɛra an fɛ Tɔnbukutu tun bɛ cogo di Kanku Musa tun bɛ jɔn ye donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ tamasiyɛnw caman de bɛ an fɛ yan o tamasiyɛn ninnu bɛɛ taara min ka n'a lajɛ an ka jamana bɛ gɛlɛyaba in kɔnɔ ni san caman in na tamasiyɛnw y'a yira k'a fɔ jamana nafolo sanu tɛ dugukolo tɛ jamana nafolo fɔlɔfɔlɔ ye fajɛ de anw ka kan fɔlɔ ye bamanankan de donc a ka kan an y'a ɲini n'an bɛ baara fɛn daminɛ an ka ɲɔgɔnyew bɛɛ la an b'an ka kan de fɔ fɔlɔ kɔfɛ an bɛ maa wɛrɛw ka kan fɔ pour que maa wɛrɛw k'an lamɛn mais an man ka kuma daminɛ ni maa wɛrɛ k'an lamɛn o ka sɔrɔ an yɛrɛ ma yɛrɛ lamɛn. Baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kun cɛ ni an ka seko ni dɔnko tigilamaw ka fɔlisen dumanw ani ka t'i munumunu bulo in kɔnɔna na min labɛnnen bɛ Memorial Modibo Keita la. Kɛnɛ in kan minisiri minnu tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔw cɔ la u sinsira kosɛbɛ an ka karamɔgɔw denfaw ani kunnafonidilaw k'a ɲini u fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka espace Danbe Bulo fara u taabolo kan walasa fasoden ɲumanya u ye se ka ji di maliden hakili la Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Aman kunda Côte d'Ivoire jamana kan ni an fa bɛ tamala ni waati na Seyide Sherif Ousmane Madane Aidara o de hukum kɔnɔna na fɛn min Cheikh Tidiane Koulibaly ka denbaya ciladen dɔw olu bisimilara a fɛ a ka so ni o ye an ba Madame Aidara tanti Aisha Koulibaly somɔw ye fɛn min sɔrɔla bisimilali kɛnɛ kan sama yɛrɛ san'o bɛna ɲɛfɔli kɛ o sɔrɔlen kan. Ka fara a jɛɲɔgɔnw balimaw ani denbaya kan Cheikh Tidiane Koulibaly u min dagayɔrɔ bɛn bɛ Korogo ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o filɛ ka bɔɲɔgɔnya baara de kɛ ka ɲɛsin Mali silamɛdenw ka fara ɲɔgɔn tɔnba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seyide Sherif Ousmane Aidara ma a jabala la Korogo dugu kɔnɔ ka sanga ni a ka taama ye min b'a la ka kɛ a fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka sanga ni wajulu baw ɲɛnamayali ye. Ne ka denbaya farala ɲɔgɔn kan ka na Sherif Ousmane fo an t'ale fo an b'a ba de fo a ba ɲɔgɔn sɔrɔ mɔni dɛ o don e jigin lahara jigin ne ye ko olu tɛ Mali dun a tigi ma tobi o tɛ ne y'aw ni Haidara bɛ sigi ɲɔgɔn kan o ye hɛrɛ ba de ye o don n t'a fɛ ka kuma jan a ye dɔw dakulo min fɔ dɔrɔn ne ni n ka muso ni n ka den ni namadenw ye ne bɛ o san ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye furu min b'a n'a cɛ yala bi Ala k'a sinsin yala bi furu min b'a n'a cɛ Ala ka barika don a la Ala ka den barikalen d'a ma. Yɛlɛninjɛ kɛtɔ o fɛ ka fara nimisi wasa kan o min b'a la ka ye o ɲɛkun kan nabaw nimisi wasalen bɛ segi ka sanga ni sigi in kɛlen ye o fɛ ni Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seyide Sherif Ousmane Aidara ye. Amatiyani fana ka ne kanu de ne ye Korosi ye ne ye Garibu ye mais a ka ne kanu Korogoya a tɛ taa yɔrɔsi n'a ni ɲɛma taga ye a kan wele ko a balimaci nana ne ye Haidara ye an ye jɛ ka na foli d'a ma ne n'a ka denbaya an bɛɛ lajɛlen nana ka na Haidara fo ka na dugawu ɲini a fɛ min y'an nakun ye o de ye nin ye a n'a ka famille bɛɛ lajɛlen a ye dugawu k'an ye an bɛ dugawu ɲini a fɛ an fana bɛ dugawu k'a ye si ni kɛnɛya Ala k'a d'a ma labanko ɲuman Ala k'a d'a ma Ala ka ɲɔgɔnnaw caya diɲɛ kɔnɔ parce que a ka diɲɛ dayɛlɛ. Ka nɔfɛ tugu hali bi u ka dantigɛliw la Cheikh Tidiane Koulibaly ni a ka denbaya o nisɔndiyalen ye bani wale ɲuman dɔn ka nɔfɛ tugu bonya caman kɛlen ye olu ye bani ni a ka denbaya fɛ don tɛmɛnenw na ni ka sɔrɔ ka ɲini a fɛ bani ka Sherif dugawu kɛrɛnkɛrɛn olu ye. An fana bɛ dugawu ni barika de ɲini Haidara fɛ a ka dugawu k'an ye an n'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira min kan a kɛra balimaya a kɛra sinji ye o yɔrɔ la an fana bɛ dugawu de ɲini a fɛ barika ya fa ka dugawu k'an ye den ɲako la o de y'anw ka sira ye ne fana denw ni mɔmadenw de ye ninnu bɛɛ ye mɔgɔkɔrɔba tɔ tora mɔgɔ min ye bi ni a bɛ se ka dɔ fɔ balimaya o ye ne fana kelen ye n'o tɛ a tɔ caman bɛ a bɛɛ ye ne dɔgɔ de ye ninnu ye n denw de ye fana an bɛ dugawu ɲini a fɛ ka barika ɲini a fɛ muso min b'a bolo a bɔra minnu nɔfɛ an bɛɛ de ye kelen ye. N'i y'a ye anw sera a su in na an balimamuso sababu n'o ye Asa Kulibali ye
an tɛnɛmuso den de don o sababu de y'a to an nana ani Aidara yɛrɛ ka bonya n'a ka karama a n'a denw ka bonya n'a ka karama u na o na yan u tɛ an sɛgɛrɛ so kɔnɔ o diyara an ye a bonya n'a ma an b'u fo k'u barikada ka dugawu k'u ye u n'an bɛɛ lajɛlen Ala k'an jɛnya ka lahara ɲa ka sababu ɲuman kɛ an ka batu kelen bɛɛ minɛ la hɛrɛ k'an ye. O hukumu kelen kɔnɔna na o kɛtɔ k'u ka nimisi wasa jira ka sanga ni sigi kelen ye ni banni ye Sheikh Tijani Kulubali n'a ka denbaya ka bɔ Kurugu u ye a yira k'a fɔ denw ka ca nka bi don ni don caman tɛ kelen ye olu bolo tumana min na olu ni Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ Asiedu Sherifu Usman Madani Haidara sigi la. N'an bɛ karamɔgɔ fo dante foli mun na karamɔgɔ ye bonya caman k'anw ye waati dɔ tɛmɛna a bɛ san 4 ɲɔgɔn si bɔ an y'a essayer an ka taa ziyara kɛ so a ye télévision mɔgɔw bila ka taa an fɛ de laban ka bonya belebeleba k'an ye vraiment an b'a fo la dante foli mun na an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen yarabi a bɛ sira mun kan Ala ka barika don a la yarabi Ala ka barika don a la famille Kulubali la an minnu fana bɛ yan n'o ye Aisha balimaw fana ye n'an jɛra ko an bɛna foli bila an karamɔgɔ la an karamɔgɔ den fɛn o fɛn n'a nana yan a bɛ taa anw sɛgɛrɛ an ko n'Ala sɔnna anw yɛrɛ karamɔgɔ sen donna kɔrɔbaya an k'anw yɛrɛ kan ka laban anw kan karamɔgɔ sɛgɛrɛ o de b'an kɔrɔ yan nɔ. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔ ta Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara a ye bonya ye hakilina in fɔ ni ka taari ni ka laban ka nabaw fɔ u ka ŋɛnɛ ɲumanya la ka ɲɛsin ɛmɔ a labanna hali bi a ka dantigɛliw kɔnɔ ka ladilikan sanamaw tugu o la kɔrɔfɔ ka se dɔ ka kuncɛ ni duwawu kɛlen ye nabaw ye. hali bi an bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an n'an fa bɛ ɲɔgɔn bolo Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara fɛn min ye Buwake ville fana mɔnikɛlaw a y'olu bisimila fɛn min sɔrɔla o bisimilali fana kɛnɛ kan Abdulkarim Sakɔ a bɛna ɲɛfɔli kɛ o sɔrɔlenw kan. An karamɔgɔ Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara a ye Buwake bozow bisimila n'o ye mɔnikɛlaw ye ni u ye u sen bɔ o kɔrɔ ka na u ɲɛ da an karamɔgɔ kan Kɔnɔwari jamana kan. An karamɔgɔ Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara ni ale bɛ Kɔnɔwari jamana kan mawuludu hukumu na mawuludu min ni a labɛnna Côte d'Ivoire ADN maaw fɛ u nana ka na bonyanmasi kɛ an karamɔgɔ ye ka bisimila Kɔnɔwari jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Buwake ka dugawu kɛ a ye ni ka dugawu ɲini a fɛ u yɛrɛ kun ani u ka jamana ye ni baaraw kɔni kɛra an karamɔgɔ ni a kanubaw n'a ka kalandenw fɛ nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔ u tɛgɛlankolo yɛrɛ ma wuli ka se an karamɔgɔ ma baw u ni jɛgɛ caman de taara ka taa di an karamɔgɔ ma bonya kama ani barika ɲini kama an karamɔgɔ Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara fɛ. An karamɔgɔ Seyidu Sherifu Usman Madani Haidara a y'a ka nisɔndiya yira k'a yira k'a fɔ a nisɔndiyalen ye bozo nu bisimila a ka so u nana bonya ani kanu min sira fɛ a yɛrɛ nisɔndiyalen bɛ u bisimila ni ka dugawu kɛ a ye i n'a fɔ u ye o ɲini cogo min na an karamɔgɔ a ye baaraw kun cɛ ni dugawu don ye naba ninnu bɛɛ lajɛlen ye. hali bisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Sherifian groupe taamadenw ye u ɲuman donna Medine Imura baaraw hukumu kɔnɔna na o baaraw nu donna u fɛ min ni a ɲɛminɛ bere minɛbaa ye Yaya Yuba ye min sen fɛ baara bolodacogo la fɛn caman na ɲɛnamaya u fɛ Alamidu Badeni bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. O selen kɔ Madina fajiri seliw kɔfɛ Sherifian groupe taamadenw o y'u ka ziyara kunfɔlɔw daminɛ o nunjuru samaba an karamɔgɔ Yaya Yuba ni caman k'ale ma ko lagare. Sherifian groupe taamadenw o ka nin humura hukumu kɔnɔna na o y'u kun da yɔrɔ fɔlɔ mun kan o de ye Babu Salamu ye n'o bɛ kira sanu nɛɛma ni kisi b'a ye o ka dayɔrɔ ko fɔ
a kɛrɛfɛ a ka sahababa fila n'o ye Abubakar Sidik ani Seydina Umar Faruku ye. O selen yen nɔ lagare a ye farafansiyali caman kɛ ni k'i da don yɔrɔ in kun kan. Kɛrɛnkɛrɛnya ma kira sanu nɛɛma ni kisi b'a ye a ka minbaru ɲɛfɔlikɛlaw kan a kun bɛ jɔ yɔrɔ min na ni ka kutubaw kɛ. O bɔlen kɔ Bakiya da o tɛmɛnaw fɛ ni ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Bakiya kaburudon kɔnɔna na. Kira sanu nɛɛma ni kisi b'a ye a ka sahaba caman dalen bɛ yɔrɔ min na ani a yɛrɛ somaw. Bakiya kaburudon kɔnɔna na ŋaniyaw sirila ni ka duwawu caman kɛ. O kɔfɛ lagare n'a nɔfɛ jama o y'u kunda Seydina Umar o ka misiri kan ni a ye walawalali caman kɛ ejidenw ye yen nɔ fana. O bɔlen kɔ yen nɔ u sɔrɔla k'u kunda kabanɔgɔ misiri kan Masjidu Al-Ghamama kabanɔgɔ yengera yɔrɔ minɛ kira kun sanfɛ n'o ye yɔrɔ lakodɔnnen ye Medina dugu kɔnɔ. O siratigɛ kelen kɔnɔna na taamadenw taar'u yɛrɛ sɔrɔ Seydina Abubakar Sidik o ka misiri la. Ni walawalali caman fana kɛra o ye yen nɔ wa k'i to Abubakar Sidik ka misiri kɛrɛfɛ Seydina Ali o fana ka misiri o yirala taamadenw na. Sherifian Groups taamadenw ka ni ziyara kun fɔlɔ kɔfɛ o y'u ka nisɔndiya dakɛnɛmaya ni ka waleɲuman dɔn ni boyamasegi foli caman kɛ. Ne kɔni b'a ɲini diɲɛ maa bɛɛ fɛ silamɛw maa ma bɛ k'i bɛ fɛ ka taa voyage la ka na Umra la ou bien Hiji la Ala ta kɔfɛ ni dugu tɛmɛ Sherifila la u b'a dɔn kosɛbɛ. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam an taara ziyara kɛ o la kun ani a ka misiri dɔ bɛ b'a fɔ ma ko sanjiwele misiri ko ka to sanjiwele la u ko ko kabanɔgɔ ni jɔ a kunna yɔrɔ la o ye misiri dɔ jɔ o misiri bɛ yɔrɔ nin na ani Abubakar Sidiki o ka misiri dɔ fana bɛ yen an taara yen fana la ani Seydina Ali n'o misiri bɛ sanjɛ la ani Bilali ka misiri a ye kaburudon fana ziyara kɛ. Ala ka kinaba ye an y'a da yɔrɔ lajɛ hakili panu donc kabini a y'a fɔ cogo gabrani labɛn fo k'an se yan u b'a jɔ an jukɔrɔ an juma wa hôtel o bien logé an logé ka ɲa u bɛ kɛ kan fa an si ka ɲa hali foyi t'an an ta ye kɔni duwawu de ka kɛ agence ye Ala ka a yiriwa ka dɔ fara a kan. Madina ni Maga nali dɔrɔn tɛ quoi min nana fo mɔgɔ ka sɔrɔ i ɲɛ mɔgɔ min b'a fɔ nin yɔrɔ de ye nin ye n'o ma yira e la e t'a dɔn nin yɔrɔ de ye nin ye nin yɔrɔ min de ye nin ye f'i ka o de dɔn o de y'i ka Madina nali nafa i bɛ se ka nafa bɔ min na o de y'o ye sinon n'i nana Madina dɔrɔn k'a fɔ dɔrɔn n nana Madina n nana Maga bon e bɛ bato min kɛ o bɛ minɛ problème t'a la mais k'a fɔ k'i bɛ se ka explication min di k'a fɔ e ɲɛ bɛ misiri dɔ jɔli la nin misiri ye misiri jumɛn komi sisan n'i bɔra rawuda kɔnɔ ka na i b'a ka misiri kɔnɔ ka na i bɛ ka misiri mankanmani dɔw ye donc ni mɔgɔ ma sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ nin ye Ali ka misiri de ye nin ye Abubakar ka misiri de ye kabanɔgɔ ye Alakira kuma yɔrɔ min na a suma k'a kan a sanjiden to Ala fɛ o de ye nin ye n'a ma yira e la e tɛ se ka dɔn. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ziyara kun fɔlɔ a baaraw nana kun cɛ kira sanu nɛɛma ni kisi b'a ye a ka kɔlɔn na. Yan de wele ko Bi'ru Garsi kira sallallahu alaihi wasallam ko n'ale fatura ko Seydina Ali ka jurufili ɲɛ 7 bɔ ni kɔlɔn in de ko ka fara ale sukuji kan bon bɛɛ bɛ boli ji min nɔfɛ Maga ni Madina o ye Zamzam ji bon kira yɛrɛ yanni Madina tun tɛ yɔrɔ kelen dugu le bonyana ka s'a ma o kira bolo ko a bɛ na yan ji bɛ se ka min yankaw ka dugukolo ji min man mais yan ji bɛ se ka min o b'a dɔn kira lɔgɔrɔma dɔ b'a la n'o tɛ fo ka kɛ ale yɛrɛ kun ji ye o la o dɔw b'a wele Bi'ru Garsi dɔw b'a wele ko Bi'ru Ali o de sɛbɛnlen bɛ Bi'ru Garsi marhaban Bi'ru Garsi kɔlɔn yɛrɛ a dingɛ de filɛ nin ye voilà ne tɛ woyo kira kun bɛ jigin min woyo wolo filɛ kira kun bɛ jigin min wolo. Sherifian Groups taamadenw umra hukumu kɔnɔna na ni kun ye u ka ziyara kun fɔlɔw ye Arabi Saudi jamana kɔnɔ ziyara wɛrɛw na kɛ ka da mun kan o siratigɛ la waleɲuman dɔn ani bonyamasegi foliw kɛra ni k'a ɲɛsin Sherifila duba ma kɛrɛnkɛrɛnya ma an karamɔgɔ Seyid Sherif Haruna Rashid Aidara n'ale de Sherifian Groups o ma ɲɛma ye. An bɛ dugawu kɛ taa ni ka segin ɲuman Ala k'o nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininiw don.
Algérie ka surasiya minisiriso ye laseli kɛ dimanche utikalo tile kɔnɔntɔn k'a fɔ a ye dɛmɛ kɛ Niger jamana ye kɛlɛkɛminan na kɛlɛkɛ pankuru 4 n'o ye hélicoptère ye ani kɛlɛkɛminan wɛrɛw ka taa se kisɛw ma ani minan minnu bɛ se ka tiɲɛ a la o minan caman fɛnɛ. Algérie surasiya minisiriso ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune de ka laɲini don n'ale de ye surasiya ɲɛmaaba ye a y'a kanu ka Niger jamana ma ɲɛmaw dɛmɛ ni nin ye. Minisiriso y'a yira k'a fɔ ko in bɛ don fɛn min da fɛ o ye jɛɲɔgɔnya min bɛ Algérie jamana ni Niger jamana cɛ san jango ko wa ko Algérie jamana ka dɛmɛ na to senna farafina cɛcɛ kana kɔnɔ ye ka sanga ni farafina cɛcɛ kana jamana ɲɛmaw ka laɲini ye fɔɲɔgɔnkɔ o bina ka nɔgɔya Algérie ni Niger cɛ n'o tɛ san 2025 avril kalo la sango kabini fɔɲɔgɔnkɔ donna Mali ni Algérie cɛ ka sabu kɛ Mali ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ka kɛlɛkɛ pankuru min bɛ wele ko drone o dɔ lajiginna Algérie yan fan fɛ k'a kun tɛ Algérie jamana kɔnɔ nka Algérie jamana ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ a kun ye Mali ban ka don Algérie kɔnɔ o fɔɲɔgɔnkɔ kun kɛra sababu ye jamana sababu minnu kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛcɛ ka Mali Burkina ani Niger AES kɔnɔ u bɛɛ kun ye wele bila u ka lasigidenw ma Algérie jamana kɔnɔ k'u ka segin u faso rɔ k'u ka nisɔngoya jira Algérie jamana la bibi in na basigi bin bɛ ka don Algérie ni AES jamana cɛ. Uganda ka jamana ɲɛma Yoweri Museveni denkɛ min ye surasiya ɲɛmaaba ye General Muhoozi Kainerugaba n'a kun y'a jira Bani Israel ni Iran cɛ kɛlɛ daminɛ kumaw la k'a fɔ a labɛn bɛ ka Uganda kɛlɛcɛw bila ka taa Bani Israel dɛmɛ ni Bani Israel ma ɲɛmaw ye a ɲini a fɛ k'a sabu kɛ ko Bani Israel ye chrétien jamana ye wa Uganda jamana fɛnɛ ye chrétien jamana ye o kumana k'a ka u ka ye Bani Israel dafɛ. Jamana ɲɛma denkɛ General Muhoozi Kainerugaba nana ko dɔ kɛ Uganda faaba la Kampala pankuru jigingɛnɛ na min ye maa caman kɔnɔ guwan. Uganda pankuru jigingɛnɛ na jamana ɲɛma denkɛ General a ye Bani Israel ka den dɔ taamasiyɛn de ladila k'o jɔ ka kɛ tasibilayɔrɔ ye. Bani Israel ka den jumɛn don maa min bɛ jamana ɲɛmaaya la bi Bani Israel kunna Benjamin Netanyahu o baden kɔrɔkɛ san 1976 Mamina ni Idi Amin Dada bɛ ka Uganda jamana mara yani ale fa ka na jamana ɲɛmaaya la. Idi Amin Dada kun ye silama ye Uganda jamana kunna. Mbashida ya mangi ɲininka namo bisimila pankuru dɔ de tɛmɛn dɔ de taara jigi Uganda faaba la Kampala pankuru in kɔnɔmaw Bani Israelakaw kun ka ca arɔ nka maa dɔw de ye pankuru in da ngazalo ka jakoya jigi Uganda faaba la Kampala minnu fɛnɛ ni Bani Israel kun bɛ kɛlɛ la ka sabu kɛ Bani Israel ka Palestine dɔɲɔni ye. Uganda jamana ɲɛma o don n'o ye Idi Amin Dada ye n'a ma ɲɛ ko silama don o sina ka k'ale bolo i n'a fɔ suruku ni bamuso n'a den sina ka taa bɛn ni ɲɔgɔn ye ten sira fila bɛn na bamuso k'i kanto suruku mɔ kɔrɔ suruku n'a mɛ n den d'i mɔ i k'a sigi nɛgɛkɔrɔ suruku k'a fɔ ko nin tile guwan in nɔ Idi Amin Dada sina ka nin ko kɛ a ka jagokun ye setigi jamanaw minnu bɛ Bani Israel da fɛ n'a ma ɲɛ ko gɛrɛndɛ ɲɛsin bɛ yan mɔ ka sabu kɛ ko a ka fanga ye jagoya fanga ye Uganda jamana kɔnɔ pankuru ma se ka wuli ala hɛrɛ la ka Kampala bila n'o ye Uganda faaba ye. Bani Israel de surasiya de labɛn na sa Bani Israel ma ɲɛmaw fɛ o don k'u ka jigi Uganda faaba Kampala kan i ko sankisɛ jagoyanen bɛ Kulubali yɛrɛ la ka Uganda surasiw fa pankuru kɔnɔma minnu minɛ mɛ k'u bɛɛ lajɛlen tila Uganda surasiya la ani minnu ye pankuru fɛnɛ da ngazalo ka na Uganda mɔɔw la. San 1976 bi minisiri ɲɛma Bani Israel kunna Benjamin Netanyahu a baden kɔrɔkɛ Jonathan Netanyahu o de tora o wuli ka jɔ la Uganda ye nka bi jamana ɲɛma Yoweri Museveni denkɛ General Muhoozi Kainerugaba baden n'an bɛ o Jonathan Netanyahu in minisiri ɲɛma baden kɔrɔkɛ tasi bila yɔrɔ la ko yɛrɛ kɛ yɔrɔ la n'o ye Uganda pankuru jigi kɛnɛ ye ko ani tasi bila ka kan nka ko in ma bɛn maa caman mɔ bawo Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔ tiɲɛ don bi olu minnu bɛ fanga na u t'u yɛrɛ ye Idi Amin Dada ka fanga la bawo o kun dubira k'i yɛrɛ kɛ silamɛ ye a yɛrɛ bolibaatɔ taara sa Saudiya jamana de kɔnɔ kalifa yɔrɔ la nka jamana ɲɛma denkɛ General Muhoozi Kainerugaba k'a dɔn k'a fɔ Bani Israel surasiw natɔ Uganda faaba la Kampala u ye Uganda jamana denw de fa minɛ surasiw minnu fara u fɛ olu ye Uganda jamana denw ye filanan u ye sariya dɔ de sɔsɔ ka bɔ i ka jamana kɔnɔ ka na bi wali jamana ka ko hala da o mɔ ko a manga Benjamin Netanyahu baden kɔrɔkɛ min sara
n'o ye Jonathan Netanyahu ye tasi bila yɔrɔ ka dilan a tɔgɔ la Uganda jamana kɔnɔ. Drone dɔ ye Libi jamana taji bɔ yɔrɔ min bɛ Zawiya susu sibiri sɔgɔmada joona nga mama jogi ma ni ma to wa tasuma min manana tasuma sera ka dasa taji bɔ yɔrɔ baarakɛlaw fɛ. Taji bɔ cakɛda ɲɛmayaso ye a jira k'a fɔ tasuma kun bɛ ka mana fa min fɛ u sera k'o yɔrɔw bari ko nka k'u ka laɲini ye fɛn min ye o ye k'a fɔ bi u ka taji bɔ yɔrɔ kɔnɔ kɛlɛkɛminɛnw kɛmɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ ye o ye faratiba ye taji bɔbaw mɔ cakɛda in kɔnɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen mɔ bawo maaw de bɛ a kɔnɔ u ni bɛ se k'a ye farati dafɛ kuma bɛɛ ka kɛlɛkɛminɛn to u ka taji bɔ yɔrɔ la ko kumana ko minnu bɛ ɲɔgɔn na ni mugu ni kisɛ ye Libi jamana kɔnɔ ni Zawiya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka lajɛ ka Zawiya taji bɔ yɔrɔ in sen bɔ u ka wulikajɔw la bawo Zawiya taji bɔ yɔrɔ jɔyɔrɔ ka bon taji kɔrɔ kojugu Libi jamana kɔnɔ a m'aw ladɔnniya k'a fɔ tarata tɛmɛnen kolon maramafɛntigi dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sorman dugu ni Zawiya dugu la Libi tile bi yan b'a fɛ ka ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ fa ni ka caman jogi u ni ɲɔgɔn cɛ Zawiya dugu a jɔyɔrɔ ka bon Libi jamana sɔrɔ kɔrɔ ka sabu kɛ Kwajida dugu do taji bɔ dugu fɛnɛ do a ka ca la Ala fɛ e maa o maa ni ka se tora ka boli a ka nafoloko ta fa ti kɛ i jɔrɔ na ngo ye o de kɛmɛ ka Zawiya yɛrɛ bila farati mina kɔnɔ bi. Mun de kelen kama Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ye sarati ka di Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky mɔ ko sanfɛfɛ kunbɛla missile Patriot batterie na di a mɔ n'a dɛsɛ mɛ ka di o de bɛ ka ɲɛdɔn bi ka sabu kɛ Angleterre jamana kunnafoni diso min bɛ wele ko The Telegraph o ni OTAN ɲɛma kɔrɔ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la General Philip Breedlove a kɛra OTAN kɛlɛbolo ɲɛma ye san 2013 fo san 2016 ka bɛn ni uti kalo tile 10 ntɛnɛn in ye a ko ni ale yɛrɛ ɲininka Amerika jamana ɲɛmaw bangun ka sanfɛfɛ kunbɛla in di Ukraine jamana ma wali kelen ka diɲɛ di a mɔ a bɛ se k'a dilan a ka dugukolo ka sa ko Amerika jamana jɔrɔ bɛ de n'a tora ka kɛlɛkɛminɛn a dilancogo fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen di Ukraine jamana ma a k'a la yɛrɛ ye ko ni kɛlɛkɛminɛn in labana ka t'i yɛrɛ sɔrɔ yuruku na sira fɛ maramafɛn feere jua fiyɛw la nazara la ko a tɛ bala maa la ko kumana ko danaya de tɛ yen Angleterre kunnafoni diso The Telegraph a bɔra ni Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ma surunama dɔw ka kuma ye k'a fɔ Amerika jamana ɲɛma n'a nɔfɛmaw u bɔra kalama k'a fɔ nazarala setigi jamanaw ye maramafɛn minnu di Ukraine jamana ma k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ani resilacɛ kɛlɛ lɔ ko a maramafɛn caba labana ka n'i yɛrɛ sɔrɔ maramafɛn feere jua fiyɛ la dibi ni dibi la nazarala n'o ye marché noir ye nka Amerika jamana ɲɛma ka ban ka diɲɛ di Ukraine jamana ɲɛmaw mɔ u ka missile Patriot dilan u ka dugukolo ka a ma bala maa caman nɔ bawo kabini juillet kalo laban da kan Davidi kɔnɔ a kɛlen kɔ ka sarati ka di Ukraine jamana ɲɛma mɔ Volodymyr Zelensky o ta lajɛ kɛnɛ kan min kɛra Turki duguba la Ankara dɔgɔkun kelen o kɔfɛ kan David la Ameriki kunnafonidilaw y'a ɲininka mun de kelen ka mɔ i tɛ k'i ka sarati ka bɔ a sira fɛ a k'olu mɔ k'an bɛ kuma ɲɔgɔnya la ani Ukraine cɛ ko nka a ka dɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna kɛlɛkɛ minan gɛrɛngɛrɛnni k'a fɔ k'i b'o lasulu ta k'o di jamana dɔ mɔ yɔrɔnin kelen ten ko ma nɔgɔn dɛ k'a ka laɲini tɛ a ka kɛ don dɔ ko nka nin mina min fɔkan filɛ nin ye n'a dili ko kuma bɛ sen na Ukraine jamana mɔ a ka kɛ ale k'i bolo bɔ mina in lasulu la k'a di Ukraine jamana mɔ k'a k'a dilan yɛrɛ ye sini mɔ Ukraine jamana laban ka kɛ Amerika jamana jugu ye tun ko Amerika jamana bɛ mun kɛ o rɔ ko kuma a ka kan ko in ka jateminɛ hakili kunjɛ mɔ nin n'a ɲɔgɔnna kɛlɛkɛminan gɛrɛngɛrɛnni man ka latɛmɛ maa mɔ o cogo rɔ ten ko kumana olu ma diɲɛ di Ukraine jamana ma k'u b'a di dɛ nin kɛra Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ka kuma ye juillet kalo laban da kalo kelen min na n'a y'a sarati k'a ta Ukraine ye o kalo kelen kɔnɔ kan Davidi kɔnɔ ka siga don a dili fɛnɛ nɔ. Sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ fɛn min ye u bina kun kana ye biennale sportive baaraw foroba ninnu don kɛra ka bɛn juma utukalo tile 7 de ma min ni a kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ premier ministre de bolo a sereyara maa caman fɛ fana Serifula Jabara ni so tɔgɔ la Adama Samake ka sɔrɔ an ka janga ɲamadali kɛ olu fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na Mali région bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Mali faaba la Bamako n'an b'a fɔ a ma ko biennale sportive Bamako 2026
Mali ministri ɲɛma ka fara farikolo ɲɛnajɛ ministri kan ani Niger farikolo ɲɛnajɛ ministri olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. O baaraw kɔfɛ u nana farikolo ɲɛnajɛ nɔnɛyaw yira. Balontan dɔrɔn tɛ basketi dɔrɔn tɛ sport caman bɛ minnu bɛ Mali yira kɔfɛ min tɛ balontan ni basketi. Donc a ka d'an ye an ka ɲɛmɔgɔw hali bi u k'u kɔfilɛ an ka sportw la kosɛbɛ o ka d'an ye. Ko mɔgɔ nisɔndiyabatɔ n'i ko k'a ka tasuma minɛ n'a daji b'a faga a nunji b'a faga ne kɔni ne sewalenba yɛrɛ de don. Donc n bɛ n ka sifilakaw ka minisiri n'o ye monsieur Fonba ye n b'a fo ni hakilila ɲuman na ka Mali région 19 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan nɔ u ka se ka na ni biennale sportive kɛ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ biennale ye. Donc o bɛ sifu concerné kosɛbɛ sifilakaw yɛrɛ de b'a ko camancɛ la. Donc ne nisɔndiyalenba de don le fait que an bɛ waati min na Mali région bɛɛ kana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ o b'a yira ko bɛn de bɛ yen ko kelenya de bɛ yen ko Mali ye kelen ye ko malidenw ye kelen ye Mali sifilakaw u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma. Donc ni Ala sɔnna ma a kun bɛ siɲɛ hɛrɛ ni baden na. Donc an b'a ɲini sifilakaw fɛ halisa u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn minɛ. Ne kɔni ne b'a kɛnɛ kan bi comme u b'a fɔ tubabukan na c'est un fait historique. An bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo Général Darmassin Goïta ale min y'a waleya walasa nin don in ka ɲɛnamaya ka d'a kan an ka génération an man bénéficier. Donc nin wagati in na Mali région bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an denmisɛnninlakaw farikolo ɲɛnajɛ parce que n'i y'a mɛn jamana denmisɛnninw n'u ye sisi yanfɔɲɛ sport kɛ o kɔnɔna la bɛɛ nana walasa an ka na nin dɔgɔkun in k'a ɲɛnamaya. Vraiment an content don ka dan dɔrɔn mɔgɔw bɛna kɛ ɲɔgɔn kan u bɛna kolo ɲɔgɔn na ko caman bɛ yen nɔ u bɛna se k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que nin wagati ninnu filɛ nin n'a kɛra ɲɔgɔn kan a b'a to hadamadenw tin ka don ɲɔgɔn na hali n'i ye kalikan ye n'a ye nin kɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ nataw la n'i sera ka se Gawo i ni Gawukaw b'i bisimila ka ɲa. Donc Mali yɛrɛ a jatigiya de don o de la bi an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo an content don ka premier ministre fo a n'an ka ministre chargé de la jeunesse ka d'a kan ale de ye nin baara in boloda a n'a ka baarakɛɲɔgɔn walasa nin ka kɛ. Baara ninnu kuncɛra ni an ka seko n'an ka dɔnko tigilamaw n'o ye an ka dɔnkilidalaw ye u ye kɛnɛ ɲaga kosɛbɛ. An bɛ waleɲuman dɔn foli kurakuraya k'a lasegin aw ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ ka laban ka jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ la minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaa su fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala man ka jɔnya jɔ an na.